Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera se yɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Juma Décembre kalo tile 22 san 2023 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu sa ka fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu bɛ gafe minnu cari sa an ka se kɛnɛ kɔnɔ ka an da don o gafew la to dun kana yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ sa bi kuma bara ɲɛfɛ aw balimakɛ n'aw denkɛ Amadu Tolo ne bɛ yan nɔ ka se ka kunnafoni ninnu fɛsɛfɛsɛ aw ye o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de ɲɔɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ sa min ye tele fan fɛ Augustin Esubihi ale bɛ wuli ka jɔ la yen nɔ Musa Ayidara a bɛ wuli ka jɔ la min ye Salimata Wederawogo ale bɛ wuli ka jɔ la Yusuf Sangare a fana bɛ wuli ka jɔ la tele fan fɛ tele maaw bɛ kuncɛ ni Lamini Kulibali ye ne yɛrɛ dɔgɔkɛ o baaraw fana kɔnɔna la sa min ye radio fan fɛ Musa Sanogo ale bɛ yen nɔ ka se ka an kumakanw olu ka kɛ kumakan sabatilenw ye yanni kuma ka caya an b'o fɔ kisɛ ka kala o hukumu kɔnɔ sa an b'a fɔ an bolo sera gafew ma bi gafe minnu ni olu bɔra les échos welewele a b'an bolo yan nɔ Nouvelle Horizon b'an bolo Soir de Bamako ale b'an bolo faso ka gafeba ni o ye l'essor ye ale bɛ ka bi baaraw kuncɛ an b'a fɔ a ye tuguni aw bisimila kunnafoni gafew olu kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa ladala la an t'a bila dagirindala la koyi an b'a daminɛ ni min ye les échos welewele les échos welewele a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba fila la waleya fɔlɔ min ni les échos welewele maaw ni o y'u da don a la o ti dɔwɛrɛ koyi an bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa bisibasa dɔ o bɛ Mali jamana ale ni Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna la sa min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw olu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ni ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲɛ kow kunna sa n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min ni a y'a bolo da kununko yɛrɛ ko a ye pankuru ta i n'a fɔ les échos welewele u da b'a la cogo min sa k'i ɲɛsin min ye Algérie jamana ma koyi ko nin baara in sabatira cogo di min ye les échos welewele u bɛ ɲɛfɔlikɛla a kɔnɔ sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye olu ka sɔmi na sa ko bisibasa min ni o bɛ Mali jamana ale ni Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bisa ko o de kɛn bɛ sababu belebeleba ye min ye an ka jamana minisiri min n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa kow kunna sa Abdoulaye Diop ci ka di ale ma sa ka taa don min ye Algérikaw olu da i n'a fɔ gafe les échos welewele u da b'a fɔ la cogoya min sa u y'a yira k'a fɔ ko minisiri min ni o bɛ Algérie affaires étrangères kunna sa o ti dɔwɛrɛ ko ye Algérie jamana fana ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko o ɲɛnabɔli ko o ka bonya kɔnɔna de la sa fo ka taa se u ka lasigiden min ni o bɛ Algérie yɛrɛ mara tɔgɔ la Mali kɔnɔna la sa n'o ye ambassadeur ye ko wulikajɔ dɔw sabatira wulikajɔ ninnu hukumu kɔnɔna la sa ko a yirala k'a fɔ ko min ye Abdoulaye Diop ye sa ale ka taa a bɔɲɔgɔnko minisiri min ni o bɛ Algérie jamana kɔnɔna la sa n'o ye Ahmed Attaf ye sa ko ka taa wulikajɔ ka o bila a fanfɛla la sa ka taa ɲɛfɔliw kɛ a ye ko nin baara bɛɛ lajɛlen a sabatira cogo di les échos welewele maaw ka ɲɛfɔli la sa ko Mali ka lasigiden min n'o bɛ Algérie mara kɔnɔna la sa n'o ye Mahamane Amadou Mayiga ye k'a yirala don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko min ye Mali jamana ye o ye kangaridakan min bɔ ka ɲɛsin Algérie kaw ka lasigiden min n'o bɛ Mali kɔnɔna la n'o ye Algérie ambassadeur ye sa ko min ye Algérikaw ye k'u ma to sigilen koyi ko Algérie ɲɛmaaw k'a bɛna fɔ ko u fana ye o ɲɔgɔn kelen in ka o boloda Mali ka lasigiden min n'o bɛ Algérie mara kɔnɔ les échos welewele ka fɔli don ko min ye Amadou Mayiga ye ni ale de ye Mahamane Amadou Mayiga ni ale ye Mali ka lasigiden n'a bɛ wele ko ambassadeur Algérie mara kɔnɔna la sa ko Algérie ɲɛmaaw ko u ye ale wele koyi k'a wele ka ɲɛfɔli kɛ a ye wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko
ko a bɛ waati jan bɔ min ye Mali jamana ale ni Algérie jamana ko u tɛgɛ donna ɲɔgɔn bolo kabini min ye yɛrɛma hɔrɔnya waatiw kɔnɔna ye ko o hukumu kɔnɔna de la sa min ye taga ni ka seginw ye baara caman bɛ yen ko Mali jamana ani Algérie jamana ko u ye olu sabati ɲɔgɔn bolo ko min ye lakana o hukumu kɔnɔna ye fo ka na se waleya wɛrɛw ma da tɛna se ka pan waleya minnu kunna bari ko an bɛ don min na i ko bi ka kɛɲɛ ni Les Echos welewele maaw ka ɲɛfɔli ye sa ko min ye Algérie ɲɛmaaw ye olu de bɛ nin kuma ka o ta la ka ɲɛfɔ min ye Mali ka lasigiden min n'o bɛ Algérie kɔnɔna la yen nɔ ko an bɛ don min na i ko bisa bɛn o tile tɛ Mali ale ni Algérie cɛ ko ka sababuya kɛ sira dɔw ye ko sira minnu ni faamuyali belebeleba ni o ma kɛ o kow la o hakilina kelen in de kɔnɔna la sa ko min ye Mali ka lasigiden min n'o bɛ Algérie yen nɔ n'o ye Mahamani ye Amadu Mayiga ye ko u ye wele de bila a ma ko k'a ɲɛfɔ a ye sa a k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ minnu ni wulikajɔ minnu ni Mali bɛ ka olu sabati ka ɲɛsin Algérie jamana ma bi ko o t'a dɔ ye cogo si la ko min ye laseli min lajɛ min ni o taara kɛ Algérie mara kɔnɔna la bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna la k'a sɔrɔ ko Mali ɲɛmaaw ko olu ma ye a la bi u ma ye a la sini n'o yɛrɛ kɛra sababu ye sa ka taa don forobamugu la ko o ye waleya de ye waleya minnu ni jateminɛba kan ka ye a kɔnɔna la u y'a yira sa gafe kɔnɔna la ko min ye Algérikaw ye k'u ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tile kelen miniti kelen ko olu ma siga o la koyi o hakilina kɔnɔna la k'u bɛ hakili lajigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko laseli dɔ de kɛra laseli min ni olu ma faamuyali sɔrɔ o la cogo si la ka ɲɛsin min ye Mali jamana ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ ma k'a kɛra min ye décembre kalo o tile 13 tɛmɛnen na ko Mali ɲɛmaaw ko u y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn hukumu kɔnɔna la ko laseli dɔ taara kɛ min ye Algérie kɔnɔna ye ko k'a sɔrɔ ko min ye maliyɛnw yɛrɛ fanba kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka gouvernement ko o sen fansi ma don a ko la ko o waleya min ni o taara bɛnkan sɛbɛn tagabolo kɔnɔna la ko o ma bɛn Mali ɲɛmaaw ma i n'a fɔ Algérikaw y'a yira cogoya min na ko o waleya min ni o filɛ nin ko o man kan tɛ ka kɛ sababu ye Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ sa wulikajɔ minnu ni olu bɛ yen don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko olu kana kɛ bisibasa siraw ye o tagabolo kelen in de kɔnɔ ko u bɛ ɲinili kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na bari min ye Mali minisiri min ni o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa kow kunna n'o ye Ablaye Diop ye don tɛmɛnlen kɔnɔna la ko Mali ɲɛmaaw k'u y'a yira ɲɛfɔli caman kɔnɔ k'a fɔ nin waleya min kɛlen filɛ nin Algérie a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini o de hukumu yɛrɛ kɔnɔna la sa ko jamana ɲɛmaa min ni o bɛ Mali kunna an bɛ don min na i ko bi colonel Asimi Goïta awɔ ko ale ye danaya kurakuraya ka da min ye Ablaye Diop ka minisiri min ni ale bɛ Mali jamana ani jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna k'a fɔ ko a ka pankuru ta ka taa Algérie ka taa Algérikaw ka t'u lamɛn wa o baara kelen in kɔnɔna la sa min ye Mali ka hakilina ye nin ko kɔnɔna la ka se ka i da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ ni min bɔra a la an na o fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen ye fasiri sɛbɛnba o ye MS ye ale bɛ min ye Les Echos welewele o kɔnɔna la a bɛ bi bɔli la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bonya b'a la. An bɛ to ale Les Echos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wuli ka jɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye attaque terroriste Farabugu mara kɔnɔna la ko min ye Mali finitigiw ye ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa bɛ se k'a fɔ ko tare tare ko nin waleya min ni u da bɛ a la sa ko a kɛra min ye alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 14 san 2023 ko min ye maajuguw ye ko u ye wulikajɔ dɔ sabati min ye kan min n'a bɛ wele ko Farabugu kan ale kɔnɔna la ko nin baara min ni a sabatira ko a kɛra min ye finitigiw Mali finitigiw olu ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna la sa ko gɛlɛya min ni maaw tun bɛ sigilen ka o kɔnɔ ko o ma ye a ko kɔnɔna la koyi i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa Les Echos welewele u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali finitigiw ka wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la u bɛ min wele ko opération de sécurisation ko o baaraw tagabolo kɔnɔna de ko a kɛra sabatifɛn ko k'a sababuya kɛ min ye Farabugu mara ko Farabugu min ni u bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ ko o bɛ ɲɔnɔ kɔnɔna la ɲɔnɔ min ni o bɛ Segu mara kɔnɔna la ko o baaraw de la sa don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko min ye camancɛ fanga ye k'a yira la k'a fɔ kabini san 2020 waatiw ko gɛlɛya belebeleba o bɛ Farabugu kan min n'a bɛ wele ko blocus djihadiste n'o tɛ dɔwɛrɛ koyi ko maajuguw olu ka Farabugu yɛrɛ tigɛ ka bɔ Mali fan tɔw la koyi ko o baara min ni o tun bɛ yen nɔ ko Mali finitigiw olu ye wulikajɔ kɛ camancɛ fanga hukumu kɔnɔ don tɛmɛnlenw na ka se ka dankari o waleyaw la o bɛɛ lajɛlen ko o ɲɔngiri la ko bari k'a bɛ waatinin bɔ min ye
nin tagabolo ninnu ye ko a bɛ ka segin ka na o segin ka na kɔnɔna la sa ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la colonel Asimi Goita ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen ko u ma to sigilen koyi k'u ka wulikajɔ ka ɲɛsin Mali finitigiw n'o ye faamaw ye u ka wulikajɔ ko o nɔ k'a bɛna fɔ ko o yera min ye Farabugu fanfɛla la an bɛ don min na i ko bi ko k'a sababuya kɛ maajuguw ko wuliko laban na sa i n'a fɔ gafe y'a yira cogoya min na sa ko maajugu olu yɛrɛ ɲini ka ɲɛsin min ye nin wulikajɔ min n'an ka finitigiw n'o ye armée ye faama ma ni u y'a sigi ko maajuguw taara bɔn sen kan bɔn kun kan na ko o baara min ni o sabatira Mali finitigiw fɛ Farabugu kɔnɔna la sa ko gafe ko k'u bɛ seereya kan k'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi Farabugu mara ko a bɛ Mali finitigiw bolo bi a bɛ Mali finitigiw bolo sini fasiri an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔna na Mori Keita ale ka fasiri don aw bonya b'a la. bɔ Les Échos kɔnɔna la nin waati na k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi a kumana a da bɛ waleya belebeleba la a y'a yira k'a fɔ ko min ye lakana okumu kɔnɔna ye halisa min ye route nationale numéro 15 min ni a bɛ Baɲangara mara kɔnɔ Baɲangara fanfɛla don ko a yirala yen nɔ sa k'a fɔ ko min ye Yusuf Toloba ko ale n'a ka bureau politique Dana Amasagu okumu kɔnɔna la ko olu bɛ wulikajɔ la ka fɛɛrɛw sigi n'a bɛ wele ko lajɛ belebeleba u bɛ ka o boloda lajɛ min n'u y'a yɛrɛ y'a wele ko réunion stratégique fasiri ko a sɔrɔla cogo di Nouvelle Horizon ale ka ɲɛfɔli la ko min ye wagati belebeleba saba ye min ye tɔn belebeleba saba jɛkulu belebeleba saba ko olu farala ɲɔgɔn kan Dana Amasagu yɛrɛ o okumu kɔnɔna la ko baara ninnu ko a sabatira min ye Dana Amasagu maaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko lakana okumu kɔnɔna sa min ye jamana worodugu yanfan Mɔti yanfan ka na don fo Baɲangara kɔnɔna la sa ko u b'u jɔ ni o baaraw bɛɛ lajɛlen don tɛmɛnenw na ko wulikajɔ kɛra a ko kɔnɔna la min ni a kɛra sabatifɛn ye an bɛ don min na i ko bi ko a nɔ yera o okumu de kɔnɔna la sa ko min ye marabolo ɲɛmaa min ni o bɛ yen nɔ n'o ye Sidi Mohamed El Béchir ye ni ale yɛrɛ ye gouverneur ye min ye Mɔti Baɲangara mara kɔnɔ gouverneur do Sidi Mohamed El Béchir ale ye Baɲangara gouverneur ye ko ale ka wulikajɔ dɔ okumu kɔnɔna la ka na se min ye ministre min n'o bɛ an ka finitigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye ministre de défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara nin bɛɛ lajɛlen ko olu ka bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna de la min ye tɛnɛn tɛmɛlen yɛrɛ décembre kalo tile 11 san 2023 i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔ la cogoya min na sa ko Dana Amasagu maaw olu lakodɔnna waleya dɔw kɔnɔna la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tile 3 okumu kɔnɔna ye u ye wulikajɔ dɔw sabati Baɲangara masurunya la min ni a kɛra sababu ye sa maajugu ka taa u sɔrɔ fo u dagayɔrɔ la ka fagunban u la o tagabolo de kɔnɔna la sa ko maa caman yɛrɛ yɛrɛ ɲininka yala Dana Amasagu u ni Mali finitigiw u bɛna fara ɲɔgɔn kan de wa ko ayi jɛkulu de don jɛkulu min n'u fana bɛ lakana tagabolo siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye Mali finitigiw ye u jɛmɛ ni olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen bari ɲɔgɔn dɛmɛ o tɛ tɔ to ko la i n'a fɔ gafe yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na o baara de kama sa ko jɛkulu ɲɛmaaba ni o ye Yusuf Toloba ye ko a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ni ale ye Dana Amasagu o chef d'état major ye an bɛ don min na i ko bi ko u ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka Mali finitigiw n'o ye armée normale ye sa n'o ye armée régulière ye ka se ka u dɛmɛ min ye Baɲangara masurunya ka na se Mɔti fanfɛlaw ma u ka se ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ baaraw ka kɛ lakana o bɛ se ka sabati cogoya minnu na u ka sigiyɔrɔw la ko wa o baaraw de okumu kɔnɔna la min ye Baɲangara fanfɛla ka na se dancɛ min ni o bɛ Mali ale ni Burkina Faso ani ɲɔgɔn cɛ fo ka na se Koro ani Bankasi fanfɛla ma k'an bɛ don min na i ko bi fasiri ka ɲɛfɔli la sa min ye Dana Amasagu ye ko u kɛmɛ ka nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye hali ni ka sɔrɔ Mali finitigiw fana bɛ nin yɔrɔ kelen ninnu na ko a baaraw bɛ ka kɛ baara sabatilen o de kama ko maajuguw ko u bɛ yɛrɛ ɲini na Dana Amasagu a ɲɛmaaba min ye Yusuf Toloba ko ale ka bureau politique ale ni min ye Mali finitigiw ye sa ko u bɛna lajɛ belebeleba kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ cogo min na fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli ye aw bonya b'a la. An b'i bɔ ale Nouvelle Horizon kɔnɔna la k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana kumana ko ye a da bɛ wulikajɔ kelen in na min ni o bɛ faamaw fan kunkan
hali ni o tɛ danna ambasagu ta ye sa ko min ye faamaw ye ko u ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna ni a ɲɛna u bolo kosɛbɛ kosɛbɛ ko Aigel Hawk o bɛ jamana worodugu yanfan fɛ k'a yirala sa k'a fɔ ko min ye kunnafoni di so min ni o bɛ an ka finitigiw tɔgɔ la n'o bɛ wele ko DIRPA olu ka kunnafoni don k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye an bɛ don min na i ko bi sa k'u ye wulikajɔ belebeleba dɔ u y'o sabati min ye décembre kalo tile 20 ye ka ɲɛsin jamana worodugu yanfan fanfɛla ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Aigel Hawk o mara kɔnɔna ko a wulikajɔ ko a kɛra sabatifɛn k'a sababuya kɛ ko min ye Mali finitigiw ye k'u sera ka fagonba min ye maajuguw la nin baara yɛrɛ ko a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla sira jumɛnw fɛ ko a sɔrɔla wulikajɔ dɔ de fɛ wulikajɔ min n'a bɛ wele ko renforcement de capacité ko min ye Mali finitigiw ye sa ko olu ye dɔnna ka don min ye sira dɔ fɛ sira min kɔnɔna la sa n'u tun b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen u sɔn min bɛ k'a fɔ ko maajugu olu bɛ sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na ko a wulikajɔ hukumu de kɔnɔna la sa min ye chef d'état-major général des armées ko ale ye a ka danaya kurakuraya ka da min ye Mali finitigiw kan ka jɛ di u ma u ka se ka nin wulikajɔ in sabati ko a wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa ko min ye Mali finitigiw ye ko u ye kɛlɛ kɛ kɛlɛ in ko a gayina kosɛbɛ kosɛbɛ nin waati kɔnɔna la u ni maajuguw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ hukumu kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye Aigel Hawk kɔni ko u y'o minɛ k'u tɛgɛ da o kan an bɛ don min na i ko bi ko faamaw ko u bɛ yaalala min ye Aigel Hawk kɔnɔ cogo min y'u ja maajuguw ko olu de bɛ yɛrɛ ɲini na bɔn sen kan bɔn kun kan o hakilina min ko ni Mali finitigiw ye a ta k'a sabati don tɛmɛnlenw na ko maa k'u tɛ se k'i miiri ni o ye i n'a fɔ Soir de Bamako u b'a fɔla cogoya min na ko bari an bɛ don min na i ko bi ko u b'a fɔ u tɛ siga a kan yɛrɛ ko Faransi taalen kɔfɛ ka bɔ min ye Mali worodugu yanfan fɛ an bɛ don min na i ko bi ko Mali finitigiw ko u ta ye u ka ko ye fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli ye aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la faba yɛrɛ kɔnɔ Bamako yan koyi a yira k'a fɔ ko sigida min n'o bɛ wele ko hippodrome sa ko min ye maajugu belebeleba dɔ ye sa ko Mali finitigiw k'a bɛna fɔ ko u y'u tɛgɛ da nin ma kofɔlen in kan koyi ko nin waleya sabatira cogo di ko min ye commune de Bamako faba kɔnɔna na nɔ o maaw sa ko olu bɛ se ka taga ni ka segin k'o sabati an bɛ don min na i ko bi ko k'a sɔrɔ ko gɛlɛya ma y'a la ko k'a sababuya kɛ maa min ko ni o kun kɛn bɛ chef de file belebeleba ye réseau belebeleba dɔ kɔnɔ min ni o ye sonyɛlikɛlaw ka réseau ye ni u k'u tɛ siga yɛrɛ cogo si la ka maaw bɔnɛ u ni na ko maa min n'a bɛ wele sa ko Bill ko a bɛna fɔ an bɛ don min na i ko bi sa ko Mali finitigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya commune de hukumu kɔnɔna la sa polisiso min ni o bɛ yen nɔ sa ko u ye dankari nin maa kofɔlen in na n'a bɛ wele ko brigade de recherche ko o maaw u ka wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la k'a sabatira cogo di ko ka kɛɲɛ ni min ye kunnafoni min ni olu yɛrɛ y'o sɔrɔ Soir de Bamako sa ko maa dɔw de bɛ yen nɔ sa minnu ni u ye maa kofɔlen in ka a kofɔ finitigiw ye ko a ka wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa a ye dankari maa caman na ko bari a ka wulikajɔ fanba k'a tun bɛ jakartatigiw ale ni min ye katakatanitigiw ka olu de daraki k'u ka bolifɛnw minɛ u la o daragiliw hukumu kɔnɔna la sa k'a tun bɛ maaw yɛrɛ ka u bɔnɛ u ni na kibaruya ko o dilen kama min ye finitigiw ma finitigi jumɛnw ko don commissariat min ni o bɛ sigilen sigida in na yen nɔ ko u ye wulikajɔ dɔ sabati hippodrome yɛrɛ kɔnɔna la hippodrome in kɔnɔna la wulikajɔ min n'u y'a sabati ko commissaire divisionnaire min ni o ye Yamadu Kumare ko ale ka ɲɛmaaw don a ka laɲini kɔnɔna la ko a wulikajɔ a kɛra sabatifɛn ko k'a sababuya kɛ maa kofɔlen ko u taara a daragi a sigiyɔrɔ yɛrɛ la sa ko a tun hakili t'a la waati min ko a bɛ se ka daragi min ye décembre kalo in yɛrɛ tile 16 san 2023 ye u bɛ tɛgɛ da maa kofɔlen in kan an b'a fɔ tare ko bari ko maaw kana ɲina cogo si la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko a bɛ waatinin bɔ min ye faba yɛrɛ kɔnɔna la ko jateminɛ belebeleba ko o kan ka ye kow kɔnɔna la jateminɛ min ni a bɛ kɛ sababu ye sa maaw bɛ se ka u ka lakana ka tila k'u ka bolifɛnw ka olu lakana ko bari tagabolo kɔnɔna la sa ko n'i ye faba jateminɛ an bɛ don min na i ko bi ko maa caman bɛ yen jango gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'a fɔ ko jakartatigiw ko u sɛgɛn bɛ fo ka f'u sɛgɛn bɛ maaw bɛ ka u daraki k'u ka bolifɛnw ka olu minnu la ko misaliya surumani i n'a fɔ gafe Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogo min k'o ti dɔwɛrɛ ko ye k'olu yɛrɛ serera a kan k'a ti waati jan bɔ ko min ye maa 3 ye ko olu ka jakartaw ko u bɔsira u la
maajuguw fɛ faba yɛrɛ kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ o hakilina de la sa u kɛmɛ ka gɔri turu waleya in kan min ye bili kɔni ye ko ale ta ko o banna k'a sababuya kɛ ale daragira ko bari min ye jamana ɲɛmaaw ye ani jamana finitigiw fo kana se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma ko an k'an hakili to ɲɔgɔn na nin waati yɛrɛ kɔnɔna la san laban in na sa maaw ka jɔrɔ kosɛbɛ k'u hakili to ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye baaraw olu bɛ sabati Fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ Fasiri datugu ni l'essor ye kɛ l'essor faso ka gafeba ale da bɛ waleya kɔnɔna la sa min kuma caman an t'a fɔ kɛnɛ kan yan nɔ awɔ farikolo ɲɛnajɛ sira don a ye yira sa k'a fɔ ko min ye Mali ka sɛ kasi don min n'a bɛ wele ko Kamori Dunbuya ko a bɛna fɔ ko a donna histoire la o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye Ligue 1 n'o ye Faransi championnat ye sa ko Kamori Dunbuya ko a ye wulikajɔ dɔ sabati yen nɔ sa min n'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma dan ye o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko dolantan belebeleba dɔ de kɛra yen nɔ sa dolantan min kɔnɔna la sa Mali ka nin sɛ kasi don ye n'o ye Kamori Dunbuya ye sa ko a wulila a kelen pe ka wuli k'i jɔ ni 40 ye koyi n'a bɛ wele ko quadruplé ko a sɔrɔla dolantan sira fɛ sa dolantan min ni o tɛmɛna a ka tɔn o ni tɔn wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ ko nin baara in kɔnɔna la sa k'a yirala k'a fɔ ko ni Edison Cavani ni ale tɛ ko maa wɛrɛ tun ma a ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ Faransi championnat la an b'a fɔ tare min ye Kamori Dunbuya ye o hokumu kelen in kɔnɔna la sa ko min ye l'essor maaw ye u kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko Kamori Dunbuya ko maa de don maa min ni a sugandira a bɛ waati jan bɔ ko kabini san 2017 a yera dolantan ko o hokumu kɔnɔna la a y'a kun bɔ ji rɔ ko a y'i kun bɔli min kɛ ji la a waatinin kɔnɔna sa min ye banaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko o kɛra sababu ye ka a senna sumaya dɔɔni bari an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna fɔ ko cɛden ye ko a y'i yɛrɛ sɔrɔ a ta y'a ka ko ye an bɛ don min na i ko bi ko o hokumu kelen in kɔnɔ min ye Faransi championnat ka na se min ye hali Mali équipe nationale yɛrɛ nɔfɛ kɛ ko n'i y'a jateminɛ Kamori Dunbuya a ka dolantan tagabolo kɔnɔna la ko a b'i n'a fɔ cɛ de don min a senna ka di kosɛbɛ wa k'a ka cɛluko ko o ka nɔgɔn a fan fɛ kosɛbɛ o hakilina de la sa min ye l'essor maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin Kamori Dunbuya ye ko a tɛ se ka to cogo si la jɔnjɔn min ni o fɔlen filɛ tagabolo min ni o filɛ nin ye ka yira a fɛ Faransi mara kɔnɔna la ko olu tɛ se ka to ten cogo si la ni u ma gɔri turu a waleyaw kan Fasiri a bɛ l'essor kɔnɔna la a ka bi bɔli Jɛnɛba Bagayogo a ka fasiri don a yɛrɛ bɛ dan siri an ka bi kibaru la kibaru minnu n'an y'u sɔrɔ bi gafew bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an y'o de fɔ Joliba TV News ani Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw mana gafe minnu cari an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛmaw ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen baara o tun bɛ kalifalen ne yɛrɛ la sa min ye Amadu Tole ka se ka kuma ninnu fɛsɛfɛsɛ k'u lase aw ma an y'a fɔ jɛ ka baara don fan dɔ in fɛ sa min ye radio fanfɛla ye an balimakɛ bɛ yen nɔ sa n'o ye Musa Sanogo ye o hakilina kelen in kɔnɔ tele fan fɛ min ye Augustin Eshubihi ale bɛ wulikajɔ la yen nɔ Lamine a ye wulikajɔ kɛ nin ko kɔnɔna la sa Musa Ayidara an tɛ ɲinɛ a kɔ Salimata Wederaw ko foli bɛ a ye sa fo ka na se Yusuf Sangare don fulakɛ don an bɛ foli di nin bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ aw minnu kɔ aw minnu ni aw bɛ an lajɛ su fara tile kan ani aw minnu ni aw b'an lamɛn su fara tile kan waati bɛɛ lajɛlen an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni gɛrɛgɛrɛw la a ye to sɔgɔlen aw ka tele mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM an bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen kama ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw yɛrɛ ye nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la